Balemao Anyokuma Kabako. Billet mardi 30 juin 2026. Ko Assimi Goïta nye moro keme fla ani moro biduruni ko ku de fa wala sa ka se ka fanga soro. Malien kuma imbora moro mi da bubu mabel jawaradi. Watimna ani fanga kumandi. Muna mena video yira ola mena na révélation were kawye malon bi video to de ko film terminé. Malien ko do be dugola meno de fo ngena bi abena yele fa kono ba odimi aw ni anga je folo anga na je folo. C'est le seul leader politique qui n'a pas à battre. Ani mo baba o ngele o ga famu wa ka ta la be na ba jo bi de ko ai de justice la o fo ma di chipra. Ai ka so da ka ga mo lo boya. Na ma justice ko de o do a mo da de justice la. Ai fu mo an sa ba fa. Mo ke na fa ni mo bi do ani turu. Yo fa ka o ta la fa so. O do ma justice ko de. Voilà. Kuye mogo keme fla a mogo biduru ani duru kuye de faga kuye kasobon dakare koko ka mogo labo. Yaro ni kuma bala malien bela. Bubu ye ni fo dumi. Ama fo ka to Ameriki. Ama fo ka to Faransi. Ama fo ka to Côte d'Ivoire. Aya fo ka to Mali dukukolo de ka. Aye ni fo kume ka jone deme ni do. A kume ka bube de deme ni do. Aye kuma ina mede malien. Aye ni fo kume ka bube de deme ni do. Bubu mabel jawara. Yaro ni kuma yi moko sima ba fo no temena kuma koro de do oui kuma koro do o doni kelen kama an kume ka transition soutenir an yeni kuma ime a wakati an de kume transition ere teti neni ben le cerveau an de kume ka transition ere kuru kara teti re a kume neni ben de bulu an de kume kontrani ke surasui an kle an ma fo surasui na ayta bubu mabel mene ayta nyang mene aye ni nyangi ay nunu kuma be nunu ya fo odo malien bebe Assimi Goïta ko abaro muyato uma bubu mabel mena ya ani ndona parce que odo malien be kumbe transition fait muko kelengele no kumbe kuma ngumbe yele umadi bubu nunu be boka kuma ambulaje anti dimi ambe yele uma est ce que awo nye ka video ke bubu ye kuma mun fo nema mugo ye kibise ki to malla kan fo bi kite mine ale ya fo kunu ka mogo mi toy o mogo kalon de be toujours fallait makede o mogo kalon de be no Assimi Goïta o de be mais bubu ya ni fo ni ndona yara ma minede n'est-ce pas bube ka bu ay bube be na sadora bu ay bube ko bla kana tuku sura suko ama tuku sura suko ko akuma famia otede ay bube de desera o minena ay bube ko bla Oroto bube ka saya la kabeta bube somogo ya genga boy. Parce que janfanti di. Bubu mebuka bube de défend. Bubu ya dien ko foiti amamuda Assimi nunuka. Mais odo ma mene. Parce que odo uma bubu mabel mene côté fla de la. Et raison fla de la ma bubu mene ka don kasola. Et raison folo. Mogo malien be kumba Assimi nunu fait. Hal marchou politicien me marchou ke angma yellow ma parce que jama kumbe transition ko do la me fera yira malé on a bi o mogo kura munu nana yele maka ke transition de défense ta bago de o debe ka transition sous mogo la o lu e mu fo ane ambe ka mu fo ay tout flat ta ku comparé ne kle ma fo nga sime mogo keme flafra ne mu fo de mais o lu o fo ale klara ka fo kalete Assimi reconnu ko Assimi ta le ka président ko bube maiga da le ka président ale o befo bon on est galomi tika noro Assimi Goïta RFI ni France 24 nunu me ka koko kere olu de folo ye kuma munu fo de RFI ni France 24 ni de ko Assimi nunu ye mogo fagalai parce que bubu mabel nunu da fo RFI ya ta o fait o kuma koro de be ka Assimi nunu kele fo bi ane ne be ka France défend jamais neta Assimi fait menete France fait bebodo bon bobo bora ka ni fon dona n'est-ce pas parce que au don jama kumbe Assimi ko au don mogo kumba fait ali iriso natola Abdou Niang bora ali iriso nato Abdou Niang bora koni iriso nana ko na shia keleke mali kono RFI ni France 24 be ka kuma fo RFI ni France 24 be ka kuma fo Abdou Niang de folo kuma nbe fo kateme a vidéo beou ne ngoma beje ndebala donc c'est pour vous dire malien ku siki ka question posée au yereku muna kunu
Mɔgɔ kun bɛ Asimi critiquer foyi tɛ bɔ a la mais bi a tɛ se ka kɛ parce que a sanga de binna jama t'a kɔ u ja tigɛlen don u ka fanga barika banna u bɛ siran hali fiɲɛ cira u ja bɛ tigɛ hali san kulukulu la a bɛ k'Asimi kɔnɔ ko dɔ bɛ fɛ ka n'a ka fanga kama c'est pour ça adamaden anw de tun ye Asimi ka fanga birifini ye a y'anw bɛɛ kɛlɛ mun y'a bila nin kɔnɔ mun y'a Asimi bila nin kɔnɔ anw de tun bɛ ka transition dɛmɛ wagati min ni sɔrɔsiw tun b'a ɲini k'anw yɛrɛ ma bila ɲɔgɔn na c'est-à-dire ne ye n sigi ne n yɛrɛ ɲini n ko o tuma ninnu ye ni sɔrɔsiw ninnu danga de bɔ ninnu kɔ wa mun de b'u kɔ an bɛ k'u dɛmɛ dɛ mais anw yɛrɛ ma fara ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ni sɔrɔsiw kuma dɔrɔn u bɛ dɔ kɔrɔ fɔ i ye c'est-à-dire ne segu tungara an ka sigi an ka kuma Maliko kan o de ka di ne ye mais ni sɔrɔsi ninnu bɛ kuma téléphone na i kɔlɔsi bɛn na han i kɔlɔsi karisa la o naga-nagakanw de b'u da quoi c'est-à-dire k'aw ye dɔrɔn aw tɛ bɛn bon a kɔlɔlɔ bɛ jɔn ka bi a kɔlɔlɔ b'olu de ka bi hali y'a ye Sadio affaibli bi dɔwɛrɛ tɛ u ka u yɛrɛ ka politique de don Sadio bɛ kɔlɔlɔ fɛn fɛn kɔnɔ a bɛɛ y'u ka ko de bon mun ye Sadio sɔrɔ a bɛ se k'u bɛɛ sɔrɔ parce que tere tɔrɔ ma Sadio faga dɛ Asimi de Sadio faga awa tɔ fɛn fɛn filɛ nin y'a sigi laban bɛlɛni turuturu de don donc a fɔ ɲɛna Bubu ye nin fɔ nin don mais o Bubu kelen de bɛ bɔ a ye nin kɛ karisa la o don an y'a mɛn an ma kuma o don dɛ parce que o don anw dalen m'an yɛrɛ la depuis anw de bɔra transition in kɔ transition in sanga binna depuis mɔgɔ c'est à dire que élément fila bɛ yen ne segu tungara an ka ne bɔ an ka ne den kɛrɛfɛ an kana ne yɛrɛ tɔgɔ fɔ sa transition in moteur ke Dr Shogel Kokala Maïga ani Ben le cerveau di ne tɛ n yɛrɛ fara kan quoi ne bɛ n yɛrɛ bɔ a la quoi ne t'a la mɔgɔ fila Ben le cerveau Dr Shogel Kokala Maïga ali sini ni Shogel Maïga ni Dr Shogel Kokala Maïga ni Ben bilara quoi baara ka ɲama Asimi ye mangoya min sɔrɔ a bɛ se mais Asimi ta tɛ se ka na bilen parce que a ye Asimi ye kalekan sɔsɔli min kɛ o kara b'a kɔ quoi sauver cogo tɛ Asimi na sans mentir mais olu bɛ se ka ko dilan cogo dɔ la quoi mais a y'o bɛɛ janfa bon Bubu mun ye nin kuma fɔ nin don na o mɔgɔ kelen de nalen bɛ bi k'i cɛsiri k'olu de bɛ Asimi fɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan n bɛna deuxième vidéo kɛ n bɛna Abdou Niang fana taw yira u la et puis ne ye Bubu ka nin fitini dɔrɔn de la dɛ et puis yan'a ka transition dɛmɛli daminɛ voilà ale ye nin nkalon tigɛ ka nɔrɔ sɔrɔsiw la mais n k'ale tilara ka tugu sɔrɔsiw kɔ Evelyne Diack ninnu bɛ marche kɛ sɔrɔsiw contre la je pense que j'ai la vidéo là ici là a ye Evelyne Diack ka marche lajɛ an y'a dala marche bɛ organiser Asimi contre la mais o bɛra Asimi hakili sigilen don parce que Ben bɛ yen parce que Dr Shogel bɛ yen ala mais bi a tɛ sinɔgɔ c'est-à-dire ne adamaden yɛrɛ ka gɛlɛya ɲini ka k'i yɛrɛ ka nin to yan bon Bubu ninnu filɛ Bubu ninnu tɛ se communication na stratégie min tun bɛ Ben le cerveau ni Dr Shogel Kokala Maïga bolo non la stratégie était bonne bon ale olu dabɔ a la ka dan ni mɔgɔ ninnu tɛ se communication ninnu bɛ se mɔgɔ buja ani ka nkalon tigɛ ninnu bɛ so dɔrɔn de la bon depuis ninnu de nana ka na transition kunkolo ta ka di ninnu ma dɔrɔn Mali binna Niger tɛmɛna na Burkina tɛmɛna na Mali ye kuma bɛɛ filɛ aw ɲɛkɔrɔ ne y'a ye bi Asimi tɛ sɔn a ka critiquer comme Asimi kun bɛ critiquer mais bi Asimi tɛ critiquer dɛ ni Asimi critiquer bi dɔrɔn i bɛ taa kaso la parce que a b'a dɔn a ka fanga jelima ka go fɔlɔ Evelyne Diack ye marche la yara ne y'a vidéo yira la Bubu Mabali kun bɛ marche organiser yan foyi tɛ bɔ a la an yɛrɛ kun bɛ yɛlɛ u ma de parce que an hakili kun sigilen don malien bɛɛ kun bɛ Asimi kɔ mais a sanga de binna quoi c'est-à-dire que Asimi bɛna fɔ wara joginen quoi c'est-à-dire a sigilen bɛ bi a hakili sigilen tɛ parce que a b'a dɔn a ma ka go Asimi goyita jelima ka go bi ko wulumusonin bo bi et puis saraka ye Asimi bila yɔrɔ min na Asimi ye Ben le cerveau ni Shogel Kokala Maïga kɛlɛli min kɛ ni kuranɛ cɛ ni Asimi ma sigi Ben ni Shogel ma na Asimi na malo cogo ma jugu ni karafita a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ sɛbɛ ka da dɛ
a olu de janfa n'i y'a ye bi ale tɔgɔ bɛ fɔ olu de don mɔgɔlankolon minnu tun bɛ kɛlɛ kunu e olu ta k'o bila devant na maliyɛnw ɲɛ b'o la jɔn bɛ da i la bɛɛ b'i kɛ mɔgɔlankolon ye bɛɛ tigɛr'i la hali wulu ni hali ni Asimi tɔgɔ fɔ wulu na bɛ a bɛ pɔrɔn ci ka tɛmɛ awa don dɔ bɛ k'a la m'a fɔ bi m'a fɔ sini don dɔ bɛ k'a la a bɛ se ka kɛ anw balolen tɛna kɛ o don Asimi yɛrɛ balolen tɛna kɛ o don aw yɛrɛ balolen tɛna kɛ o don peut-être anw denw anw mɔdenw ni Asimi tɔgɔ fɔra hali ni Asimi tɔgɔ fɔ ka wulu tɛmɛtɔ tɔ ni min kɔlɔsi a bɛ wogon ci la n'a ma kɛ Mali kɔnɔ a ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ bi marifa b'a bolo a bɛ mɔgɔ bagabaga fɔlɔ a kun tɛ nin kɛ fɔlɔ a kun tɛ mɔgɔ minɛ tan cogo la fɔlɔ Asimi kun tɛ mɔgɔ minɛ kɛ tan cogo la non mais bi a bɛ mɔgɔ minɛ kɛ parce que hakili ma sigi parce que ne janfa kɛ i ti lafiya o a b'a filɛ a yɛrɛ ka dingɛ de kɔnɔ tan awa nin y'a ka ko de bannen koyi c'est fini o de kun don a kan bɛn